kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma serusi la maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye juma ye dɔgɔkun kunfɔri daminɛ don octobre kalo tile 25 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kuma so kɔnɔ 97 tomi kelen fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. ɲɔgɔnna jɛrɛ farafina ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kun cɛra kunungo alamisa jamana ɲɛma ibrahim boubacar keita ale tun b'a kɛnɛ kan maa 8 bɔɲango n'olu bɛ kulujugu cɛma n'u ko ma ko état islamique au grand sahara olu fara octobre kalo tile 17 wulikajɔ dɔ senfɛ minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ bubu sise sibiridonya tɛmɛlen washington banque mondiale ale jabala la a tun bɛ yen dungɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani la aw ni ce maraka fama ka journal bambara lamɛnni la. an y'o de fɔ sisan ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba sɔrɔbolo yakubayali o siratigɛ fɛ irisi jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun cɛra kunungo alamisa octobre kalo tile 24 a kɛra kɛnɛ kan n'u ko ma ko sosi ɲɔgɔnna jɛrɛ irusilakaw fɛ yen u ka sigi ka kumaw bolila kosɛbɛ mun kan o ye sɔrɔbolo jidili ye irisi jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ irisi masakɛ vladimir putin ale ni farafin jamanaw u y'a laɲini cogo minnu na o de ye ko irisi jamana fɛnɛ bɛ se k'i sen don cogo min na mugujugukila jatigɛwale kɛbɔ n'o ye terrorisiw ye olu kɛlɛli la mɔsugu ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu b'a fɛ k'u sen don baara in na sahara kungo o dafɛlanw na kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko mugujugukila jatigɛwale kɛbɔ terrorisiw kɛn bɛ ka maaw sɛgɛn bi kosɛbɛ maa ɲɛyɛlɛkɛ caman y'a jira k'a fɔ ko a mɛnna ko irisi jamana tun b'a fɛ k'i sen don mugujugukila ninnu kɛlɛli la n'o ye terrorisiw ye ko nka ko a bɛna gun kuma bɛɛ faransi ka ban de la burkina masakɛ roch marc christian kabore n'ale de ye G5 Sahel o ɲɛmaa ye n'o ye jamana 5 min farala ɲɔgɔn kan sahara kungo ko k'o lakanda ani Chad jamana ɲɛmaa Idriss Déby Itno olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ko irisi jamana k'i sen don kɛlɛ in na n'o ye terrorisiw kɛlɛli ye ko bɛ se ka kɛ ka dɔn ka fɔ basigi sira taamali ye farafin jamana ninnu kɔnɔna na minnu bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na faransi jamana bɛna sɔn ka sira labila wa a tɛna sɔn wa ɲininkali to min sigilen bɛ yen de. maa 8 n'olu ye tɔnden ye kulu cɛjuguba kɔnɔ n'u ko ma ko état islamique au grand sahara olu fara octobre kalo tile 17 o kɛra commando dɔ fɛ commando ale ye wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ de ma commando dɔw fɛ minnu bɛ faransi wolomasiri tabaw tun b'a la barikani kɔnɔna na mali wolomasiri tabaw fɛnɛ tun b'a la nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara kunungo alamisa octobre kalo tile 24 état major des armées o maaw de fɛ o tɛ wolomasiri taba ɲɛmaw ye wa u ko nin kɛra kilomɛtiri 300 bɔɲango ani gawo cɛ ka taa gawo tilebiyan fan fɛ ko mali wolomasiri ani faransi ka wolomasiri tabɔ k'olu ye nin baara in kɛ wa ko pankuruw yɛrɛ sen yera la dɛ faransi ka pankuruw kɔni n'u ko ma ko mirage 2000 ani hélicoptère tigre k'olu de ye nin baara in kɔrɔ don kosɛbɛ. minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ bubu sise sibiridon octobre kalo tile 19 tɛmɛlen washington banque mondiale o jabala la ani maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔw ye ɲɔgɔn ye mali ka lasigiden min bɛ lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na ani o masalana kosɛbɛ ani maa ninnu baarabolow kan minnu bɛ tɔrɔmɔɲɔbɔ ko fɔ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ tɛrɛn bɛ se ka kule kura ye cogo min na ka bɔ dakar ka na bamako ka bɔ bamako ka taa dakar o tɛ nɛgɛsira kurayali ye wa ko kɔni ye wajibi de yaasa sɔrɔbolo bɛ se ka yakubaya cogo min na nɛgɛsira o dafɛla na maaw n'u bolofɛnw olu fana bɛ se ka daliba ka se u se yɔrɔw la cogo min na minisiri ɲɛma n'a nɔkama caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani banque mondiale ka maa ɲɛyɛlɛkɛw u ye o hami de bɔ ka bin o dɛmɛdonɲɔgɔnya baara ninnu olu se ka yakubaya cogo min na. BCEAO ani banque mondiale octobre kalo tile 31 ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba u bɛna o waliya banque centrale dakarikaw fɛ yen o jabala la nin ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba ye diɲɛ bondakun kan mun bɛna kɛ i ka dɔn ka fɔ seko ni dɔnko tigilamaw ye entreprise belebele minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ fɛntɛki o hokumu kɔnɔna na olu sen bɛ se ka ye o ko la cogo min na laɲini ye yakubayali ye i ka dɔn ka fɔ u ka ɲinifɛnw olu kɔnɔna na.
jamana ɲɛma bɔta Botswana o tɔgɔ la n'u ko ma ko Moko Westi Masisi ko tigɛ sin n'ale la kura ye dɛ k'a ka kɛ jamana ɲɛma ye Botswana tɔgɔ la san 5 bɔɲango a ben'o kɛ nin kɛra u ka kalata kuncɛlen kɔ arabadon octobre kalo tile 23 a ka fanga ɲini tɔn n'o de bɛ fanga la an bɛ donni mina i ko bi ko wa k'o ye masaya sɔrɔ u ka wasabulon o kɔnɔna na a bɔra k'i jɔ ni jɔyɔrɔba ye nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bamara la mais a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka maraka faama ka reportage vidéo fɛnɛ ye a bɛ taa malizoom ale page Facebook o sanfɛla na a b'a bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔkun kunfuriko ɲuman Ala k'o d'an kelen kelen ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka kisi ni tanga k'an ye ka jamana k'a kolo suma a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye